caman na fala ye i n'a fɔ bɛnkɛ ta tɛ diɲɛ kuma ye bi bɛɛ ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma o ye lamɛrikɛnw olu ni Iran n'o ye Pɛrisiw olu ka jamana ka kɛlɛ ye fala ye bilasiralijan ti ɲɛnɛfin bɔ dɛ min ye nin ko in ye a kunungolama a ma nɔgɔya sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ye min lakɔlɔsi kimɛliw la o ye k'a fɔ mugu caman kan kɔni bɔra yɔrɔ caman na fala ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaralakaw ka kunnafonidi gafe belebelew ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko lakɔlɔsi kɛ ani ɲininikɛlaw diɲɛ kɔnɔna na fala ye maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kɛlɛkow ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina fɔ kɛlɛ in na wa bi sɔgɔmada in na ko min ye tasuma kɔni kɔni ye o jiginna Amerikɛnw ka lasigidenso ka riyadikaw olu fɛ yen maa wɛrɛ ka duroni tɛ dɛ Iran ta don sabula min ye Teheran ye ale yɛrɛ fana kamana gannen don kɛlɛ in tile 4nan hukumu kɔnɔna na fala ye kɛlɛ min daminɛna kabini février kalo tile 28 a ye taabolo kura ta kunungo surɔko ye lamɛrikɛnw ka lasigidenso bɛ Arabi Sawuditikaw fɛ Riyadi se kɛra ale ma ni duroni 2 ye tiɲɛni barika o bonyana kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ Amerikɛnw yɛrɛ ka laseli la u ko k'u na lasigidenso in k'a datugu fɔlɔ yaasa basigi ni baaraw ka se ka kɛ cogo min u ka lasigidenso minnu bɛ Jordani mun bɛ Irankaw fɛ ani Bahrain u y'a ɲini olu maaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu ka duuru don fiɲɛ na u ka yen bila fɔlɔ o waati kelen na min ye gosili kɔni ni misilifiliw ye olu bɛ sen na kɛlɛ min n'a kɛlɛkɛɲɔgɔnw ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na n'u bɛ ka ɲɔgɔn keri k'u to yɔrɔ jan fɛ fala ye Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ni ko in tora ta fala ye ale ka jateminɛw la a man ka tɛmɛ dɔgɔkun 4 dɔgɔkun 5 ɲɔgɔnna kan nka n'i ye kɛlɛ in tile 4 ta k'a lajɛ fala ye su min bɔra o ka ca kosɛbɛ min ye maa mafalenw olu y'u da kosɛbɛ Irankaw fɛ yen a la belebele o ye Imam Ali Kameni ye Kameni ale yɛrɛ ka janajaw kɛra min ye suganseliw ni taasibilaw kɛra ye diɲɛ fan 14 fɛ Irankaw y'a yira sa k'a fɔ olu fɛ yen maa 3,000 ɲɔgɔnna olu kɛra fure ye denmisɛnnin ncinin maa 160 b'a la minnu si b'a daminɛ san 7 ka taa se san 12 ma sabula mugu kunkan fɔlɔw o sera olu ka kalanso la ni min fɔlen filɛ nin ye n'o ye Iran ka jate ye diɲɛ kɔlɔsilikɛlaw ni maa minnu bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn olu ko su minnu fana bɛ yen n'olu bɛ birikiw ni kabakuruw ni fɛnw jukɔrɔ ani sɔrɔdasi minnu sara nin ko in na ko maa si t'o dɔn nka bi min ye kunnafonidilaw ye ani ɲɛɲininikɛlaw ye u bɛ k'u sinsin min kan o ye kɛlɛ in kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛna kɛ tajiko ye sabula taji yɛrɛ ta yɔrɔ min bɛ 100 sarada la ni mugan bɛ tɛmɛ Detroit d'Ormuz fɛ o bilama min ye Irankaw ye u ye fiɲɛ tigɛ bɛɛ la ye maa ma wuli ni y'i kunna yen kan u bɛ gosili ta ka ɲɛsin ma wa min ye Irankaw ye Gulfu yɛrɛ kɔnɔna na Doha tɛ Doha ye Dubai tɛ Dubai ye min ye Émirats Arabes tɛ Émirats Arabes ye lamɛrikɛnw ka sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen da kolonci k'a caman filenkolo ci n'u ka minɛnw ye a bana ta degun bɛ u yɛrɛ ka kɔnɔna na sabula zanni kelen binnenw bɛ taga u sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ Israɛlikaw fɛ yen kunungo k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 na ka na se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma n'o tun ye mars kalo tile 2 ye a yira k'a fɔ Irankaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye drone fili kosɛbɛ drone min n'o taara se Amerikɛnkaw ka sigiyɔrɔw ma ani Amerika jabala minnu bɛ Katarikaw fɛ yen u y'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen sen fɛ kamanagan bɛ maa caman na Israɛl yɛrɛ dugu kɔnɔ sabula maaw tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen tuguni waati ni waati kibaruya de bɛ ci i ma e filɛ yɔrɔ min na nin ye karisa yen ti yɔrɔ ye wuli ka bɔ yen o waati kelen fana na min ye Israɛl ye ale fana bɛ ka mugujugu kɛru ka taa min ye Iran ale worodugu yanfanw fɛ fala ye ko kɛlɛ in a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye fɔlɔ o ye taji sɔngɔ yɛlɛli ye taji talaba minnu bɛ yen olu kɔni y'u yɛrɛ ka jamana taw ta ka t'u yɛrɛ ka stock minɛnw fa la tewu mun b'u bolo bateau kan sa u bɛ k'olu dɔw de kɔnɔ n'olu sera ka tɛmɛ anw minnu b'a sa fala ye min filɛ nin an fana bolo nin ye an k'an jija o la sabula n'a gɛlɛyara tajibɔ jamanaw de bɛ sɔn ka saya ko la nka ni taji t'i bolo i ka kɔlɔlɔ bɛna kɛ i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ o ka tɛmɛ ka bɔ yen min ye gaziko gɛlɛya ye o fana bɛna ye a la musakaw yɛlɛmali bɛna ye a la
pankuru tali ka taa arabu jamanaw la olu bɛna ye a ko la kosɛbɛ. O la sa min ye Irisiw ka jamana ɲɛmaa ye Vladimir Poutine ale y'a ka telefɔni ta fala ye kunun ko n'a ye weleli kɛ ka taa Washington a bɛ bɔ ye arabu jamanaw a b'olu wele k'a f'u ɲɛna a bana ta an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigi ka fɔ kɛ nin ko in na koyi aw ni Amerikɛnw ka surun aw bɛɛ kana don kɛlɛ la kunun ko Poutine ale y'o baara belebelebaw kɛ. O waati kelen na Amerikɛnw olu ka sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ ye baara kɛ u ka sɔrɔdasiw ka pankurukɛyɔrɔ la a ko sen kɛlɛ ko Iran y'a labɛn koyi ko sabula ko n'i ye Iran jate minɛ k'a ye Amerikɛnw ka fili n'u ka majɛ caman de lajɛ u ka kɛlɛ laban ninnu kɔnɔna na ko k'i sigi n'o ye ko tiɲɛ don ko Amerikɛnw ɲɛna ko nin waati laban in na k'u ye kɛlɛ min kɛ salon ko ninnu ɲinɛna o kɔ k'u y'u sigi ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kiimɛ u kun sigilen don n'a ye don o don kɛlɛ bɛ se ka kɛ wa don o don bin bɛ se ka k'u kan wa n'a kɛra u kan ka min kɛ min kan ka bila min nɔ na k'u y'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ bi u ka ɲɛmaabaw caman y'u da u y'a yira sa fa ko bi na kɔni u ka jamana yɛrɛ kɔrɔ Iran ye fanga ngwara dali k'o ti bɛn tuguni ko ni cɛ o cɛ ye fanga ngwara da fala ye k'u b'i bila juguw place la u bɛ ka juguw minɛ cogo min k'u b'i minɛ ten kɛlɛ in a bɛ ka juguya fala ye États-Unis ale n'a kɔladen n'o ye Yahudiyaw ye Israëliens olu kɔni bɛ k'u ka kɛlɛ kɛ nka u yɛrɛ ka kɛlɛkɛlaw ko jɔn la Amerikɛnw ka sɔrɔdasi 4 k'o tora ko in senfɛ u ka pankuru dɔ bɛ yen n'o ye F-15A ko ale kɔni binna Kuyati o masuruna na Amerikɛnw ka fɔla fala ye k'olu yɛrɛ ɲin dɔ de marifa ci olu ka avion in na dɛ nka Iraniens olu ko k'olu de y'a gosi pankuru in kɔni bolibaw fala ye olu sera k'u cun ka jigin fɛn ma olu sɔrɔ nka pankuru yɛrɛ kɔni taara bin yɔrɔ la yɔrɔ min na sa n'a ye tiɲɛni don yen jamana kɔnɔ min ye baarakɛlaw fana fɛ yen min ye Amerikɛnw ka pankuru jigikɛnɛba min bɛ yen n'o ye u ka yɔrɔ 4nan ye n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛnw di Irankaw ko k'u ye yen fana gosi Tehran yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'ale sigilen labɛnnen don kɛlɛ kuntalajan kunna koyi Ali Lajarani ni ale ye u ka jamana minisiri ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Amerikɛnw ye k'u kana bila u kunna ko sigikafɔ ko kuma bɛ yen ko sigikafɔ tɛ yen sigikafɔ tɛ yen kun min na sabula olu de balila ka kɛlɛ daminɛ olu ka maabaw caman sara u ka gidi sara u ka ɲɛmaaw caman sara sɔrɔdasi ɲɛmaa caman sara u la u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri fala ye n'o ye Abbas Arachi ye ale yɛrɛ bataki ci diɲɛsereke 4 ma k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ u ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan ko o ye kɛlɛba ye kɛlɛkotungɛ ye k'o bɛɛ lajɛlen donna duurunare jukɔrɔju la Amerikɛnw fɛ ko yalama ko kumakan t'u bolo wa fɛla t'u fɛ wa ko wa k'u hakili to a la ko yanni kɛlɛ in ka daminɛ février kalo tile 19 olu tun ye bataki ci u ma k'a yir'u la k'a fɔ ni Ameriki sera u ma wa u bɛ min kɛ k'u b'o de la han ni don min na n'u y'a dɔn k'u bɛ se ka kuma olu na kuma u fɛ o laseli kelen fana senfɛ u ka maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Israël premier ministre ye n'o ye Benjamin Netanyahu ye k'o ka bureau k'olu ka mugu sera o ma dɔw yɛrɛ tun y'a yira sa k'a fɔ ko bureau in karila nka min ye Israël ye kununko ale ka kibaruya m'u da don o kuma in na nka Israëlikaw kɔni fɛ bi maa bɛ munumunu salo kɛ u ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u bɛ kibaruya d'i ma i ta fa ni nafa ye k'o jateminɛ kɛlɛ in Israël ko sa ko ale kɔni ɲɛsinnen don Liban ma Hezbollah maaw k'ale tɛna olu to yen koyi k'olu ka ɲɛmaaw olu bɛ k'olu yɔrɔ ɲini maa min yɛrɛ ye bataki fɔlɔ kɛ Hezbollah tɔgɔ la n'o ye Kasem ye k'u kɛlen don ka maa bila k'o suruku bɛlɛn bi k'o nɔbɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Gulfu kɔnɔna na fala ye pankuru fɛn fɛn tun bɛ munumunu salo kɛ ka maaw ta ka taa n'u ye ka maaw ta ka bɔ n'u ye k'a caman jɔra min ye arabu jamanaw bɛ k'u jigi kɛ fɛn minnu ye bi fala ye o maaw fana caman wulilen don ka sigana don ko in na sabula bɛɛ lajɛlen sirannen Iran ka misili a kana taa bi ka gɛrɛgɛrɛ la wa kɔlɔlɔ kana s'i ma Iran yɛrɛ fana u fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaaw u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ Israël fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaaw olu y'a yira sa k'u fana b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ nka Amerikɛnw fɛ yen fila b'a la Sandy Benders n'ale ye sénateur ye ale ko Trump taara kɛlɛ min kɛ nin ye ko kalata ma k'a la dɛ k'a ma tɛmɛ u ka wasabulon fɛ bi a ma tɛmɛ u fɛ nin sénateur y'a yira sa k'a fɔ k'u ka weleli kɛ ni kɛlɛ ma ɲɛ k'a bɛ to sen na ko u na wuli ka jɔ kɛ Trump yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ a ko n'u ma farati k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw bila ka taa duguma sira fɛ dɛ ko kɛlɛkɛcɛw k'a b'u labɛn ko k'u bila ka taa duguma sira fɛ ko wa k'a tɛ dan o ma koyi ko ni se kɛra Amerikɛn kelen wɛrɛ ma tuguni fala ye k'u hakili tɛ fɛn fɛn la k'u bɛ bɔ kɛlɛ in na
k'ale kɛlɛ daminɛ a y'a fɛɛrɛw tigɛ wa min y'a ka Pentagone mɔgɔw fana ye olu fana ko ko bi na olu ka mɔgɔ kelen sɔrasi kelen tɛ Iran dugukolo sanfɛ bi. Ni gɛlɛya olu ka sɔrasiw sɔrɔ k'a bɔra Iran de la fala ye k'an bɛ kɛlɛ ɲɛda kura ye min ye Américains ka ɲɛmaa ye kunungo n'o y'u ka jamanakuntigi a bɔra k'o fɔ o waati la min ye Vladimir Poutine ye Bahrain masakɛ ale n'o kumana nɛgɛjuru sira fɛ k'a ɲini u fɛ k'u ka marifa da min ye Israel ni Washington ye a bɛ k'olu jalaki. Chine fana o fana ye kangarida kɛ k'a yira ko min ye kɛlɛ in ye k'a bɛna juguya sɔrɔw ma dɛ ko sɔrɔw a bɛna juguya olu ma Détroit d'Ormuz k'u k'a lajɛ u ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ka kɛ yaasa taji bɛ se ka tɛmɛ fɛ cogo min na. Trump ko sa ko ale yɛrɛ filɛ nin ye bi a ka d'ale ka ɲangini ta ka wuli ka bɔ Iran ka bɔ i fala ye k'a b'a ta ka wuli ka bɔ ka kun kelen pe min na ko n'u sɔnna ka ɲɛmaaw falen u fɛ yen ko la ko ni ɲɛmaa falen kɛra ko ale bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ jɔ sisan ko ɲɛmaa minnu bɛ Iran ko f'olu de ka falen u kana ni ɲɛmaaw ye olu ni mun bɛ se ka sigi ka kuma o la sa u ka secrétaire min bɛ u ka défense kunna o fana y'a yira sa ko Américains ko halisa k'u ma kɛlɛ kɛ koyi ko kabini fagali fala ye k'olu m'o laɲini olu m'o lawuli min ye fanga yɛlɛma ye u fɛ yen olu m'o laɲini olu m'o lawuli nka olu kɔni sigilen don min kan ni se kɛra Américain kelen ma fala ye Amérique yɛrɛ état bɛ don kɛlɛ kɔnɔna wa min ye dugumasiraw ye u b'olu fana minɛ Faransi jamanakuntigi ko k'u bɛna jasirannan dɔw dilan n'o ye nucléaire jasirannanw ye ko sabula ko in bɛ cogo min ko maa t'a ko ban yɔrɔ dɔw ka hakili jagabɔ kɛ nansara jamana caman y'a yira k'u bɛna fara Faransi kan o la ko bɛ nin taabolo la bi sɔgɔmada in na fala ye min ye farafin jamanaw ye anw sigilen don k'u filɛ yanni a ko a ka yɛlɛma ka taa sira wɛrɛ fɛ sabula kɔlɔlɔ o kɔni o ye anw ta ye